identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. La jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye mɛ kalo tile 28 san 2025. Keba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Magankaw olu ko ko arafa ye alamisa nata kunɲɔgɔn ye dɛ. Anw ka kalo yelaw ma kuma fɔlɔ. Mais est-ce que an n'u bɛ taa sira kelen fɛ parce que an ka hijitalaw bɛ yen ka ban. An ka commission mɔgɔw nka u kɔni ko ko bi ye kalo tile fɔlɔ ye. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka timoko ɲuman jira an na. Keba wolomasiri tabaw ka wulikajɔ minnu bɛ sen na an bɛna na an da don o la bi. Sɛnɛkɛlaw caman ani an ka duguden dɔw caman jɔrɔlen don. Samiya seli basigibaliya mun bɛ olu dɔw ka sigidaw la ani ka kɛ ni minɛnw wana sɔrɔli ye n'o ye sɛnɛkɛminɛnw ye. O babu an n'an da don o la. Minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye dɛmɛ ta ka di maaw ma, maa minnu bɛ yen n'olu ni sanjiko gɛlɛya sera olu ma segukaw fɛ yen min ye baara in kɛra sibiri tɛmɛnen. Keba wulu ni jakumako kuma min bɛ duwansakaw fɛ yen a kuma taabolo bɛ ka caya dɛ. Polisi ɲɛma ale ye mɔbili kelen ta ka di Solomanibugu polisiso maaw ma. U bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye. Kucalakaw olu kɔni sera k'u bolo da maaw ka, maa minnu bɛ yen n'olu k'u ɲɛ tana ye mɔgɔw ka bagan dumuniw ye n'u y'olu suɲɛ ani tulubudɔn caman. An n'an da don o la. Mali ale ni Bariki k'u bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa? Juin kalo nata tile 2 o jaabi bɛ sɔn ka k'o ye. An ka hijitalaw olu kɔni bɛ k'u ka minɛnw cɛ sa ka bɔ Madinakaw fɛ yen ka taa Makan yaasa min ye hiji baara yɛrɛ tɔw kuncɛlen sabu se ka t'o daminɛ cogo min. An ka kunnafoni di ɲɔgɔn n'o ye Ibrahima Ouattara ye. Ni bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn Ibe la, Ala y'ale ka kalifa minɛ a la Kodiwarikaw fɛ yen. Ibe ale tun bɛ baara kɛ arajo Jagafɔ la. A ye waati kɛ k'a yɛrɛ tɔgɔla gafe fana sigi sen kan. A bɔr'o la ka taa baara kɛ MINUSMA na waati laban in na sa a kɔni tun bɛ Kodiwari. K'ale y'a ka kalifa minɛ a la kunun bana kuntala surun senfɛ. An bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Keba ni an ka kumaw la belebeleba ye bi sɔgɔmada in na. An bɛ taa e fan fɛ sɔɔni sisan ka na ninnu bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min.
keba kunungo suro malikura tasira atako sabana adatikali bara kera mamin fe oye wulu masiri tabaw ka ministry ye Général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka babu tara bugunatige fo kidal kaw fe keba ibaro Sadio tumi tamana kidal miye juma temenenye ani sibiri sogmada ayulu bela jelenge kidal kaw fe ka shiye ka suraga se kana gawo kunungo suro Sadio yi dado kuma chamana ka nyefoli ke mawbe sega famu chugumina keba ako anga drone min gosira wale inkele uluma tani dusu ekoi uluba don afoko minye Algerie ambalmana ansinji jamana do antala nyenyoanye ulu ye anga jamana ni jamana tesra yana wa ministry bla oka nyiningalike wolo masiri tabaw ka ministry ofana blara ofana ka wolo masiri tabaw ka nyama no ye baru keletigi ale fana blara saka ale ka segesegeli ke ka nyenyini ke ko embela jeleme ka tugumi sa jogo ko Mali ale man ko intani dusu ye koyi sabula ale ba don afoko Algerie ni Mali koni utala yenyoanye ministry ga kuma na keba suro akoka ba nyini Algerie fe aka segi kana aka famyalike aka lajalike bi baram be ga ke Mali kono ani wulika jombe Mali la Mali kuntlena e minye Mali yere ga ko be ta kata sra munu fe aka ulu laje sa jogo fana bi keba ko kidal dugu ko abe dugu fe dugu munu lakanane no kosebe Mali jamana konnana bibi na ko wako minye kidali ye ko lakana famba be kidal dugu konnana keba nyiningali chama de kera Sadio la tuabukana minye anyere baraka nyongo noye Yaya Konate ani Seku Tangara kabo Afrika bula ulo tumika nyiningali nunun kala tuabukana shuina bamananga anta okanga bo keba Sadio nyiningara kadum fora ko eni aso kautete nkosebede noye Assimi Goïta akoko Général d'armée Assimi wa ko ya lere de koyi kwale ni Assimi ko woro na affaire de ko matse gulu fara ka bonyana koyi ko wa kwale ba do ko minye Mali kanu ale ni Assimi ye kele chama ni kenyo anve ani Assimi tara kele bolo chama ni la uye kele daga chama ngenyo anve Mali fantan ani nani bela jirena uba aba do fo ka dongala kari ko mamin do ka Mali kanu ko tsika fo ka se adana Sadio ko minye kiwariya uye munu me ka foko ale ni Assimi tega ben ka laje ka ale ni Assimi ko do nyana keba ko ye munu te Mali yere ka ko yere la koyi oye kunafoni dilaw ye olu ye mauye munu ma fe ka tasuma ka ale de che ka tlu ko che ko ka tasuma na alibi ko nga kale Sadio ba don Mali on ye ko infamu u ba don mindo wa Malden famba ba do fana ka foko minye ale ni Assimi ye fosite union anche Malikura tasira konna na fana keba minankura munu sana minamunu mena na san lakana barab na ke chogodi dugude munu me kulela ni wati na ni ulu sirani no kosebe Sadio yi dado ni bela keba ka nyefolike mabu sega famu chogomi ako Assimi ni alebe woro ana fere de ye ulu ye munga nyanve ulu masiri tabaga gunga ulu do bo don ni mama kibini nendo ulu no nyanche keba ikatika bara la wa minye ale ye ale hakilla tigelo no wabado fana Malien fama wa donga foko ni kiwara nunu ni walia nunu ni sfemu nume toka ke kiwara di baba soba nunu fe ka shite chieye ala yini ye ka fongo nyongo ko futne wuli ale Sadio wa ayi bara wara bale la minte ni ko nunu ye keba Malikura tasrain ajaw minye ortemi abol de bina na to sina sa fo juye ministry bela jere bina na teme kilingele to abuka ani bamananga zeu ye min fara kay bo do ete flyere ni tlara sisa to abuka ni bamananga na be flaka fana fo yo de fara ga zeu bebi fa kan fo zeu ngui nu yi nyininga minute bisaba ni tlara yere ba bende ga mo minute ta ni ye sina fo iye bobo ye iye burudame iye dongono ye iye shia fenfe Mali kono ni be gouvernement na keba kuma be dima ka Afrika mauka kana femu foro ka seka me onya na kosebe ama fo ngoku sinsi anga kaun babalika wakiba ni tu ya dane ma ngone de ma fo suro utumi babana ngane prebo voilà upmo prebo ni ye Sadio ga babana upmo prebo suina ka soro ka tu akambo nga comme communication do ako bela jile ma kelen se ako bela jile nyoro atsika ke ma bela jile sagoyi kiba wolo masri tawaga gunga metoyi
nya finyena ngoni ndogokun labayina min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ ale barika bonyana kosɛbɛ wulikajɔ min n'an b'a fɔ masa ko dugukolo ko o y'a to wolomasiri tabaw u ka taa yɔrɔ caman na Gawokaw fɛ min ye nin kalo in tile 14 ye no o ye Théâtre S ye o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Mamadu Masawule Samake ye Général de brigade do bi keba sigiyɔrɔ bɛnnen do min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna ma nka min ye Gawo Menaka Kidal olu bɛɛ lajɛlen opération dugukolo ko o bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye o dugukolo ko hukumu kɔnɔna keba Kidal marata Mamadu Masawule n'a ka cɛ do u y'u boloda maa dɔ kan ale kɔni tun bɛ hinɛ avion dɔ kɔnɔ no o ye avion vol humanitaire ye keba a kun bɔtɔ do Menakakaw fɛ yen wari musaka pi pɔgɔden o yera kamalen bolo min ye Masawule ye wa a ko k'u k'a di fanga tigilamaaw ma u ka kamalen sɛgɛsɛgɛ musaka in bɔra min a bɛ taa n'a ye yɔrɔ jumɛn kalo tile 18 min ye wolomasiri tabaw ye anefisikaw fɛ yen u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a to sa ni u taara u bolo da mɔbili dɔ kan mɔbili pick-up in kɔni ale kɔni kun kilomɛtiri 15 o de tun bɛ ale ni anefisi cɛ ka taa worodugu yan fan fɛ armée y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ k'o mɔbili in bɛlɛn u b'a fɛ ka taa bin mɔbili in kan armée y'o bingali in bali keba kilomɛtiri 15 anefisi ale worodugu yan fan fɛ Gawokaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko hukumu kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ u ka dɛmɛko la ka ɲɛsin jamanadenw ma sa u ye baara dɔ daminɛ n'o ye ji dili ye Gawokaw ma baara in u ni Gawo ale direction régionale de la protection civile de b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ji in dikun ye mun ye funteni lahawta min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ Gawokaw ka degun na cogo min wa u y'a yira fana k'a fɔ ko o waleya in bɛna to sen na halisa Gawokaw fɛ yen wolomasiri tabaw siraba min bɛ n'a fɔ ma ko route 17 k'a daminɛ Ansongo ka taa Gawo u ye maa caman dɛndɛn n'o ye convoi ye k'olu escorter dɔgɔkun tɛmɛnen na ka taa n'olu ye Ansongo ka segin n'u ye o baaraw i n'a fɔ diriba maaw ye kibaruya d'an ma cogo min o kɛra k'a sɔrɔ kasara foyi ma ye o ko la min ye Gunamukaw fɛ yen nin kalo in tile 18 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ u ye siganama maa 12 o de minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gunamu yɛrɛ kɔnɔna na k'o latɛmɛ min ye gendarmelakaw olu ka bolo kan Hɔnbori nin kalo in tile 19 keba min y'an ka pankuru ye ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ pick-up dɔ tun bɛ yen o kun jɔlen do dɛnɛngɛrɛ dɔ fɛ u y'o walo bamanciwale ɲugawale kɛbaa caman k'olu bɔnɛ u nin na kalo in tile 19 Marakalakaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye maaw ye kibaruya d'u ma keba ko min ye siganama 6 olu donnen do Marakala kɔnɔna na jabala t'u la taayɔrɔ t'u la u kɔni bɛ munumunu salo la kalo kelen maaw ɲɛ sigar'u ma u y'u minɛ k'u di min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanako kunna Marakala yɛrɛ dugu kɔnɔ k'u d'olu ma maa ninnu donna nin y'a kalo kelen munumunu salo u b'o o la a yirala fana k'a fɔ keba min ye sɛgɛsɛgɛli o na boloda sa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ maa minnu don u bɔra mu bɛ taa mini u ka laɲiniw ye jumɛnw ye kalo tile 20 Alatɔnakaw fɛ yen n'o ye mɛ kalo tile 20 ye wolomasiri tabaw bin kun bɛna kɛ u ka sigiyɔrɔ 2 kan n'a fɔ ma checkpoint bamanciwale kɛbaa jɛkulu 2 fɛ min ye armée ye ale kɔnna olu maaw ma ka tila ka o terrorisiw bɛɛ lajɛlen k'olu bɔ baara la mɛ kalo tile 21 san 2025 Jambe Soka ani Bosi min ye wolomasiri tabaw ye dugu jukɔrɔ mugu min bɛ n'o bɛ don mugu jugu min bɛ don dugu jukɔrɔ u y'o o dɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu mɔbili dɔ fana moto dɔ fana tun bɛ yen o fana kun moto in u kun kɛlen ka dugu jukɔrɔ mugu sigi o la ani mugu jugu maa maa n'i kun magaro la keba i ka ko bannen ye u y'o fana walo ka t'o fari kɛrɛfɛ keba min ye diriba maaw ka nin kibaruya in na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée kɔni ye tiɲɛ na jamana ka bon tiɲɛ na maaw hakilina ye min ye o ɲinini o y'u ka baara ye nka bi bi na min ka di olu yɛrɛ ye ni olu yɛrɛ bɛ k'o laɲini dugudenw k'a dɔn k'a fɔ bi babanciwale ɲugawale kɛbaw u ɲɛ tana ye denmisɛnninakaw ye keba u ɲɛ tana ye funanɲɛniw ye wa min ye denmisɛnnin finiw ye u b'olu ta ka t'olu don kɛlɛdagaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la yaasa armée ale bɛ ka nin baara minnu kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na keba min ye diriba ye halisa a ko ko n'o u bɔra yen sevarukaw fɛ nin kalo in tile 20 min ye bamanciwale ɲugawale kɛbaw ye sira min bɛ yen n'o bɛ bɔ Bayima ka taa Gundaga n'o bɛ Sevari yɛrɛ kɔnɔna na min ye bamanciwale ɲugawale kɛbaw ye o kun taalen no dugu jukɔrɔ mugu dɔ don yen Sevari masuruna na u y'o fana walon ka bɔ yen Siribalakaw fɛ yen mɛ kalo tile 21
min ye terroriste bamanci wale kɛba maa 2 armée sera k'i bolo da olu ka ɲɔnɔngaw fɛ yen maa kofɔlen ninnu a jirala k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ dugujukɔrɔmugu u b'a dilan walima u bɛ taa fili maaw ɲɛ sira la yaasa ka maaw bɔ baara la jenikaw fɛ yen mɛ kalo tile 25 mɛ kalo tile 21 min ye siganama dɔ kɛba nin ye ɲɔgɔn na ye koyi u ye nin dɛrɛ papapayi Irlandais mun bɛ te se fo jɛnɛ pɔnna kɛba ko Irlandais maa min don a bɔra Bamakɔ yan sa k'i kunda jɛnɛ de kan wolomasiri tabaw ɲɛ b'a la a bɛ k'i jan k'i seri n'a y'i kɔni kuru a bɛ foto ta yan fɛ a bɛ t'i jan yen fɛ k'i fili tile dɔ la u ko k'a bana ta dɛ nin cɛ in e ko nin kunkolo bɛ fiyewu u y'a minɛ k'ale tun bɛ foto ta de la kɛba k'a ka sɛbɛn bɛ min jɔnni y'a yamaruya k'a ka don Mali kɔnɔ o sɛbɛn ma se ka ye a bolo min ye Irlandais in ye ale fana minɛna sa baraji kɛrɛfɛ u ye a di wolomasiri tabaw ma jɛnɛkaw fɛ yen sabula a nana k'a sɔrɔ a ma yamaruya sɛbɛn foyi sɔrɔ ka na baara la an ka jamana ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw narenakaw fɛ yen sɔgɔmada joona fɛ dɔgɔkun in tɛmɛnen kɔnɔna fana min ye 4h du matin waati ye u ye bingali wale dɔ bali narenakaw fɛ yen Yorodi Sahel ale marabolo kɔnɔna kɛba jɛmakaw fɛ yen maa dɔ tun y'olu ka ambulance ta ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a ye maa kofɔlen tɛgɛdalen k'a yira k'a fɔ ko lereka don u segira ka na n'a ye Ɲoro yaasa sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ se ka boloda cogo min na wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ min na kɛba n'o ye ka lakana sigi an ka jamana kɔnɔ ka basigi la na o kɛrɛfɛ min ye bamancɔlen jugawale kɛlɛli ye u b'o baara fana na dɔgɔkun kɔnɔna na tiripa sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka di an ma o de ye nin ye sisan an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Sajo Kamara ale ni Sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye dɛ an ka t'o kɛnɛ kan Radio Mali mɔgɔw ka laseli don. Samedi 24 mai 2025, le ministre de la Défense et des anciens combattants atterrit à Gao avec sa délégation. Après Kidal, le chef de guerre vient à la rencontre de sa troupe de la cité des Askia. Le pragmatisme et le réalisme militaire veulent qu'on aille droit au but. À peine arrivé, le général de corps d'armée Sadio Kamara se réunit avec les responsables de la première région militaire. Après des échanges fructueux, le ministre chargé de la Défense ne veut pas s'arrêter là. Il veut aller à la rencontre des hommes, leur parler sans filtre. Mais avant le commandement militaire, nous avons là, c'est ça, nous fait un solution sur mais après, comment dire le problème posé à toi là, ni nous avons problème, mais au final c'est un problème posé. Problème faut chita là, on y a demandé donc même c'est sans problème. Durant près de 2 heures d'horloge, des sujets d'importance capitale ont été passés au peigne fin et des préoccupations prises en compte. Ministre n'allait à Boyanama, à Benam, à Djaranyafana. O bɛ dɔ faral bi an ka moral kan k'a dɔn ko jamana ɲɛmɔgɔw u hakili b'an na malgré que u bɛ baara la Bamako yan an bɛ yan u hakili b'an na hali ni président mana mais u bɛ na ni président tɔgɔ de ye k'a fɔ o bonyana ma o diyara an ye non moral kɔni an tɛ se ka sankolo sɔrɔ sinon le moral est en haut. ɲɛmɔgɔ min bɛna bɔ a ka baarakɛlaw la san joli kɔnɔ an bɛ yan ne famana kan ye ni denmisɛnnin armée kɔnɔ mais nin kelen ni bonyana hakili ma a diyara n ye an bɛ kan ka ninnu dɛmɛ ninnu ye jamana jɔlaw ye mɔgɔ kan k'i ka ɲɛmɔgɔ ɲuman de dɛmɛ an bɛ ala deli su ani tile ala ka halisa ala ka sini kɛnɛya kalifaw la ala ka n'u malobaga su la. Vraiment an nisɔndiyalen don bi parce que c'est la première fois ne donné armée en 2016 à nos jours nin kɛra fɔlɔ ye an ka ministre de la défense ka wuli ka na terrain kan kana ɲininka hakilila la
min b'a fɛ jamana bɛ ka taa cogo min na k'a ɲɛfɔ an ɲɛna nin kɛra première fois ye ne nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ. An bɛ yan population de k'a bila la a kɔni ka d'an ye u k'an dɛmɛ an ka baara la hali bi walasa an bɛ se ka se juguw la cogo min na. Gɛlɛya ka ne labɔ ka population na bila non an ma n'o kama an nana mun kama k'an nin di population ma walasa k'u kisi k'u tanga. Non ne ka moral kɔni ne ka moral bɛ fo sanfɛ. Ministre ka visite a diyara n ye kojugu parce que an ka ɲɛmɔgɔ de don n'i y'a ye a y'i sen bɔ Bamakɔ ka na an kama i bɛ taa sɔrɔ a dugumamɔgɔ kanu de b'a la an kɔni an y'a ye bi a diyara n ye a bonyara ma an ka foli b'a ye. Population y'a jiginw d'an kan fo an k'a lafa an b'a lafa cogo di an kana sunɔgɔ an k'a bila an kunkolo la ninnu y'u ka fɛn bɛɛ de ta k'a d'an ma donc an de ka u ka kalifa mun dira ma an k'a minɛ ka ɲɛ an kana da ka sunɔgɔ. Baara in kɔni an b'a kan wa baara in ka d'an ye wa an bɛ sa ko la parce que faso ko de don sɔrɔsiya baara kɔni an y'an kali a kan wa an b'a la f'an saya. Ministre ka nali sisan ka dakan na n'a fɛna cogo min na Kidal Menaka Gao ka taa Tombouctou masurunya la a b'an réconforter a b'an lafiya a b'a dɔn k'a fɔ ko an jukɔrɔma dondonnen don a b'a dɔn k'a fɔ ko nous sommes suivis de près par la haute hiérarchie pour que an ka baara nin bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka baara nin bɛ se ka Maliens satisfait parce que baara nin kɛ kun ye territoire lakalani à 100% ka fasodenw lakana à 100% et ka tranquillité ni kɛci la nati walasa an bɛ se ka songer an yɛrɛ ka développement na jamana kɔnɔ donc o ye nimisa wasa de ye anw bolo o ye fierté de y'anw bolo bi k'a fɔ monsieur le ministre de la défense et des anciens combattants le général de corps d'armée Sadio Kamara est chez nous ka encore an tɔ bilasira ka tila ka espoir d'an ma an kana siga hali sini dɔwɛrɛw bɛ na fara kɛlɛkɛminɛnw kan pour que an bɛ se ka baara kɛ. Comme à son habitude, le ministre de la Défense et des anciens combattants, le général de corps d'armée Sadio Kamara a partagé un repas avec les hommes. Min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale min ye wolomasiri tabaw ka ministre ani sɔrɔsi kɔrɔw ka taama fana sen fɛ maa caman ye hakilina di kɛba jamana yɛrɛ taabolo la bi an ka jɛ an k'olu fana lamɛn. Na i b'i yɛrɛ dɔn i tɛ tugu maa jugu kɔ ka i dɔnbaga kɛlɛ ne kɔni ye t'a la fugariya b'a la dusutanya b'a la balakɛya b'a la faamuyabaliya fana b'a la n'a y'i yɛrɛ faamu sɔrɔsiw bɛ kungo kɔnɔ cogo min na n'a y'i yɛrɛ dɔn i tɛ tugu maa jugu kɔ. hali ni diɲɛ taara kura tubabuw ka intérêt de fɛ u kan ka hakili sɔrɔ ten dɔ kɛra ko la quoi i y'a faamuya n'i ye tubabu kɔni nɔrɔlen mɔgɔ la a ɲɛ bɛ ko dɔ de la n tɛ tubabu tɛ nɔrɔ farafin na o dun bɛ k'an ka hɛrɛ de ta ka t'u ka jamana dilan u kan k'o réfléchir o yɔrɔ kan kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamuya kunfinya t'o la kalanya t'o la mɔgɔw hakili kan k'i yɛrɛ sɔrɔ ko dɔ la quoi nin ko bɛ k'an ka jamana kɔnɔ a ti ka ban mun de bɛ nin ye tubabu yɛrɛ bɛ ka na ni ko jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ tan olu donc olu bɛ k'an ka nafa de ta ka taa u ka nafa dilan ka tila k'an bila ɲɔgɔn na tuguni k'an faga k'an ban o bɛ k'an faga mun de nɔfɛ o y'an ka jamana hɛrɛ de bon ala ka sɔn de b'anw bolo an bɛ ka kɛlɛ o de nɔfɛ an mun an tɛ se k'an dala kuro da la mɔgɔ wɛrɛ kana don n'an hakili cɛ k'an yɛrɛ bila ɲɔgɔn na. jamana ɲanina an yɛrɛ de y'a ɲani mɔgɔ wɛrɛ tɛ o an ka kɛ kelen ye an k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la mɔgɔw bɛ ka min kɛ an yɛrɛ k'o kɛ o de ka ɲi ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka wari minɛ ka n'i faso ci nafa foyi t'a la wari bɛ ban adamadenya bɛ ban n'i sara o t'i ka ɲɛnamaya bannen yan kana wari minɛ i ka baara kɛ dɔrɔn k'i ka se k'i ka denbaya balo k'i yɛrɛ tanga a banna maa o maa ye jamanaden ye i bɛ kan ka sigi kɔni ko in na ka marifa bila an bɛɛ ka kɛ kelen ye. ne k'a ye terroriste k'i nɛgɛ k'i don terrorisiya la sigi e yɛrɛ de ma kɛ mɔgɔ ye sinon normalement n'i b'i ka faso fɛ i k'i ka faso kanu k'a fɔ ko e dalen b'a la k'a fɔ i ka faso ne b'i bɔ nɔgɔ la parce que i tɛ se k'i ka faso bila ka taa faso wɛrɛ min na o tɛ se ka kɛ i b'i bolo ja mun y'i ta ye i b'i banba o de kan n'i y'i banba o kan n'o ɲɛna e de ɲɛna n'a tiɲɛna e fana de tiɲɛna ni mɔgɔ wɛrɛ nan'i kɔrɔnpi k'i fara a yɛrɛ kan k'i ka faso kɛlɛ ale b'a ci ka taga mais olu ta jɔlen bɛ yen u bɛ fɛn min ta fana u bɛ t'u ta jɔ n'a ye an ka gɛri caman ne yɛrɛ ka jamana damadɔ kɛ mais gɛriw la mɔgɔw bɛna fɛnw de ta ka t'u ka jamana jɔ n'a ye bon par fini ani gɛri banna e de perdira parce que e ta in bɔra i bolo ka ban bon i bɛna courage jumɛn sɔrɔ tuguni k'i b'a ta k'i faso gɛrɛ ye vraiment a ka gɛlɛn dɛ mali ne bɛ to an bolo yan foyi tɛ to an bolo ni mali tɛ i kɛra maliden ye maliden ɲuman fasoden ɲuman i jiraja mɔgɔ ka n'i su k'i ka jamana ci. an bɛɛ ka an bolo fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka terrorisme kɛlɛ an bɛɛ ye faso kɔnɔden de ye n'a fɔra an ɲɔgɔnna minnu bɛ marifa ta
donc a fɔ ko wari kama ko ka na an ka jamana ci tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ hakilina ɲuman ye an bɛɛ maliyɛn de maliyɛn bɛɛ bɛ fani ba la an ka jamana tɛ nin dɔn bi bi na n'i y'a ye nin bɛ ka na c'est que ko wɛrɛ de bɛ ka don a senkɔrɔ donc an ka laɲini t'o ye an bɛ mun fɔ an yɛrɛ damaw ye an kɔrɔw an faw an teriw an bɛ mun fɔ bɛɛ ye donc an bɛɛ ka jɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan pour que au moins an bɛ se ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra dɔ ka marifa ta ka t'i maliyɛn ɲɔgɔn faga tiɲɛ yɛrɛ la an ma joli la o t'an ka foyi an ka vie yɛrɛ t'o ye donc an bɛɛ de kelen bɛɛ ka marifa bila an ka se k'an ka faamaw dɛmɛ an bɛ se ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ an cɛ la cogo min na o de y'an ka laɲini yɛrɛ ye. denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ ka marimafɛn ta ka tugu mɔgɔ jugu kɔ ka sababuya kɛ nafolo kama u ka sabali nafolo in tɛ foyi ye a bɛ ban adamaden i kan k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya de lajɛ ani ka ladiriya kana taa tugu mɔgɔ lankolon kɔ a ka mɔgɔ lankolon la e ka marifa ta ka tigi mɔgɔninfin ɲɔgɔn faga ko nafolo kama ou bien fɛn dɔ kama an ka Mali lajɛ an ka bɛn kelen ma Mali y'an bɛɛ de ta ye bon vraiment an bɛ yɔrɔ min na u ka sabali nin u ka nin ko in dansira sinon an ka finitigilakaw u b'u seko la dɛ u b'u seko la yɛrɛ de su ni tile u tɛ sunɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilayi ko caman bɛ yen a tun tɛ se ka kɛ mɔgɔ kuma la an tɛ se ka faransi gɛn an tɛ se ka kɛ tan mais bi an ka mɔgɔ bɛ fɔ Kidali Mali fansi tɛ armée tɛ yɔrɔ min na donc o ye tabarikala ye vraiment an bɛ Asimi n'a ka mɔgɔw fo an b'u fo dɛ u bɛ baara la yɛrɛ de u bɛ baara la an bɛ dugawu kɛ Ala k'u lakana halisa Ala k'u kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma Ala ka mɔgɔ jugu daga bɔ an da la. An ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na olu o tɛ ɲina san 100 yiriga o tɛ ɲina wa an maliyɛnw fana an africains an man ka ɲina an man ka saliya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ karisa de tenitigi ye ou bien karisa de bɛ ɲɛmɔgɔya la olu de bɛ kɛlɛ kɛ o tɛ maliyɛn den bɛɛ ye sɔrɔsi ye maliyɛn den bɛɛ ye kɛlɛkɛcɛ ye n bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye mɔgɔ wɛrɛ kana n'u nɛgɛ ni nafolo ye ka o hakili tiɲɛ k'o su ka bila an yɛrɛ la nafa t'a la nimisa kɔ n'i y'a mɛn an bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ ka ban o bɛ kɛlɛkɛminɛn bɔ min o bɛ armement bɔ min o bɛ financement bɔ min o bɛ nafolo bɔ min kɛlɛ tɛ taa nafolo kɔ o b'o bɛ min n'i sigira ka miiri dɔrɔn i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ninnu ko kɔrɔ n bɛ mun fɔ maliyɛnw dɔrɔn an ka hakili fara ɲɔgɔn kan an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka cɛdenw dɛmɛ an ka tugu u kɔ an ka fara u ka an ka kɛlɛ in kɛ hali ni san 100 de don ne tulo bɛ maliyɛn caman de da sisan nin waati laban in na Mali ka gɛlɛ Mali ka gɛlɛ Mali diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de ka gɛlɛ Mali dɔrɔn tɛ gɛlɛya in nin waati a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de la n bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw dɔrɔn o ka da la ni i ko i faso ka gɛlɛ i bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ la i b'a sɔrɔ yen gɛlɛya min bɛ yen i b'a sɔrɔ yan ka fisa i ma. An ye mɔgɔ minnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u taara mais u ma taa parce que u taara u hakilinaw bɛ yan u taara u bɛ ka mɔgɔw bila an ka ɲɔgɔn faga u taara u bɛ ka wari di dɔw ma ka mɔgɔw sara ka tila ka dɔw yɛrɛ lasigi ka murari k'u kun k'u sigi k'u hakilinaw yɛlɛma u bɛ dɔw yɛrɛ bila u bɛ fɛn kirikaraw ta n'u minɛna u tɛ se ka foyi fɔ u bɛ min explication ɲuman di i bɛ sɔrɔ i yɛrɛ bilalen don ko la i tɛ min yɛrɛ ɲɛdɔn i bɛ taa faga ten ka sɔrɔ i tɛ faga kun dɔn i yɛrɛ la maliyɛn bɛɛ k'a faamu k'a dɔn ni jamana sumana a sumana an bɛɛ de n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛɛ de t'an tɛ jamana wɛrɛ dɔn ni yan tɛ dɛ yan de y'an ka jamana ye a gɛlɛya n'a nɔgɔya i bɔra o i bɛ tila ka segin yan de ma an bɛɛ de maliyɛn ye an k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya n'a nɔgɔya Mali de don. Ayiwa min ye maliyɛnw ye u ka faamuyali o ɲɛna kosɛbɛ sabula bi an bɛ danko min na bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn ka faamuya k'a fɔ maa ko tɛ jamana ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ale duguma ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ faso kanu diinɛtigi yɛrɛ ko ten ko limaniya dɔ don kunun ko studio tamani maaw tun ye kibaruya yira k'a fɔ ko min ye duwansakaw fɛ ye wulu ani jakuma sugu dɔ bɛ yen keba a kɛlen don kataba 4 ye kibaruya in an yɛrɛ ye duwansakaw sɔrɔ ko a kɛlen don jatigɛ ye dɛ sabula wulu ninnu ani jakuma ninnu u bɛ taa kaburu de wɔgɔbɛ keba ka su de bɔ k'u sigi o kunna k'o dun u tilar'o la sisan u ɲɛ talen kɛlen don jamanadenw yɛrɛ ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na o la sa min ye ɲɛmaw ye olu ye fɛɛrɛ min sɔrɔ yan'u ka tila o kun cili la o ye ka poison dilan ka di u ma vétérinaire olu kɔni y'a yira sa ka fɔ ko bɛna fɛɛrɛ belebeleba sigi sen kan ni wulu ni nin jakuma minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka duwanza yɛrɛ min o tɛ taa ni ninnu ye fan dɔ in fɛ dɔrɔn wa o tɛ se ka taa ye wa u ka taa n'a ye
keba min ye journal l'Indépendant ye ale ka bi kuma na a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaw ye n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaw ye olu ye bariki maaw wele bɔgɔ jeninen kan koyi Gungoto ni Lulu ale sanubɔyɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na k'u b'a fɛ ka maa sigi ye n'a ma ɲɛ ko bariki maaw tɛ baara kɛ yaasa ko bɛɛ lajɛlen ka ban pewu e ko juin kalo tile 2 nata in tɛ wa min ye Indépendant maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye procureur tribunal ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye tribunal administratif ɲɛmaa ye ale kɔni kan ka i hakilina di yalama Mali bɛ se ka maa sigi Lulu Gungoto sanubɔyɔrɔ kunna wa walima Mali tɛ se k'a kɛ wa min ye tribunal ye ale kan ka i ka jaabi di o la ka bɛn ni nin ye nka bariki maaw olu yɛrɛ kibaruya bɔ kunun na siniko ntɛnɛn k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min filɛ nin ye kɔni ko jamana ɲɛmaaw k'u sen olu ka ko la k'o ma diya u ye o ma bɛn o ma ko sabula ko min ye sariya sɔsɔ ye ko o de don wa k'olu tɛna jɛn ni o ye keba n y'a f'i ɲɛna kunun ko douane ale y'i bolo da musaka kan euro wari 100 kɔ o de kun bilala sa ko bɛ taa na nanzarakaw fɛ yen kunun ko an kun ma se ka jate bɔ a bɛ taa se fo sefa wari $380 de ma $380 maa kelen tun y'o de don a ka vagande kɔnɔ k'a bɛ taa n'o ye an dun ka jamana kɔnɔna na yan n'i bɛ bɔ ni wari ye a man ka tɛmɛ $5 kan an damini jamanaw la i bɛ se ka taa ni $5 ye nka i tɛ se ka tɛmɛ o kan cogoya si la pankuru ale kɔnɔna na sɛnɛko ta na sira fɛ keba sɛnɛkɛlaw bɛ kɔnɔguwan ani nisɔndiya la sabula dɔw nisɔndiyalen don k'a jira k'a fɔ ko samiya sera min ye sɛnɛkuraw ye u bɛna olu daminɛ nka jɔrɔna ye min ye o ye k'a daminɛ sa jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ale n'a Segu mara ni Moti mara ka taa se Baɲangara ni San mara ma olu caman jɔrɔlen don bi hali Tumutu mara yɛrɛ kɔnɔna na Fatakarakaw olu y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko ɲinan kɔni k'olu kɔni yɛrɛ sirannen don kosɛbɛ sabula salon siniko ani salongo olu ye balo fɛn fɛn sɛnɛ bamanci wale ɲuga wale kɛbaw nana ka na taa don a bɛɛ lajɛlen na o basigibaliya in kɛlen don k'u jatigɛ bi sisan u kɔni ko sa samiya ale sema don kosɛbɛ lakanabaliya u jɔrɔlen don o fana na nɔn tɛ olu kɔni Fatakara ni ale bɛ Gunda marabolo kɔnɔna na Tɔnbɔkutu région na u ko k'u labɛnnen don duguden ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kun gɛnna ka bɔ u sigiyɔrɔw la jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw fɛ nin y'a kalo damadɔ ye u nan'u kunna dogo nin yɔrɔ in na yan sisan sa u b'a fɛ ka sɛnɛ daminɛ min ye sɛnɛkɛla ninnu kɔni ye kebaw sirannen don dɛ olu ka t'u ka angɛrɛ san ka t'u ka nɔgɔ san ka tila ka n'o don dugukolo la ninnu kana ka na u bɛɛ lajɛlen mɔlen tɛlen ka sin ka tasuma don o la k'o kɛlen don k'u siran kosɛbɛ nka u ko k'u hakilina tigɛlen don sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan ji bɛna jigin ni ji jiginna min ye sɛnɛfɛn wɛrɛw ye u na olu bolo da hakilila jigilaw y'a yira fana k'a fɔ wolomasiri tabaw ye munumunu salo kɛ olu bɛ ka zole da ka yɔrɔ ninnu jateminɛ k'o b'u basigi kosɛbɛ u yɛrɛ ka nisɔndiyaba ye min ye o ye k'a fɔ armée a bɛ ka mɛn yɔrɔw la sisan kosɛbɛ o b'a to u hakilila bɛ tigɛ nka samiyaji mana bin kebako ye tiɲɛ wɛrɛ ye jiw bɛ don yɔrɔw la min ye mɔbilitigi ninnu ye sɔrɔdasiw olu ka wulikajɔ o bɛ gɛlɛya jɛnkulu marifatigi ninnu dun u bɛna moto de la digi olu sanfɛla la fo fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini min ye duguden dɔw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko salon siniko ani salongo olu ka yɔrɔw la kɔni armée sera k'u dɛmɛ olu sera ka balo dɔw sɔrɔ ka taa n'o ye k'u bila u ka jiginɛw kɔnɔ nka u hakilila tigɛlen pewu n'o ye dɔngɔnɔdugu ye u nana jiginɛ ninnu fana jeni bi olu yɛrɛ b'a ɲini sa armée fɛ Bankas marabolo Koro ka taa se Baɲangara yɛrɛ fanfɛlaw ma u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u ka dɔ fara lakana ka hali bi min ye Seydou Djo ye studio tamani maaw y'ale ɲininka Jalasagukaw fɛ yen a ko ko ɲinan kɔni ale ye foro labɛn koyi a ka foro labɛnnen don min ye nin sɛnɛkɛla ye Jalasagukaw fɛ yen a ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale bolo a labɛnnen don angɛrɛ wo min ye nɔgɔ ye o jilabagani wo a ye nin bɛɛ lajɛlen labɛn ka ban pewu ale kɔni sigilen don sa k'a lajɛ samiya a bɛna n'a dayɛlɛ cogo min na nka ko jɔrɔna kelen de b'a la keba o ye bamanci wale ni ɲuwa wale kɛbaw ye k'a b'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ salon ni salon na siniko u ye baara min siri sen na u k'o kɛ yaasa olu fana ka se ka balo dɔ sɔrɔ wa u b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara ɲinanta kan sabula bamanci wale ni ɲuwa wale kɛbaw u fana cayalen don yɔrɔ caman na o kɛlen don ka degun kɛ min ye waninkaw ye keba olu de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati in na wani ale bɛ Sule commune kɔnɔna na min ye Kemasinakaw olu ka yɔrɔ don olu de ka kibaruyaw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u ye welewelemada de kɛ k'a yira sa kari tɛmɛnen
ko jamana ɲɛmaw ka ɲɛw ma bɔlɔlɔ sira kɔni fɛ sa u ka video caman bɛ yen u bɛ ka laɲiniw kɛ yɔrɔ in y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'a san 3 ye jɛkulu marafatigiw de bɛna ka na olu bali u ka sɛnɛ kɛ min y'u ka dugudenw ye caman ye bɛnkan ta bɛnkan ye mun ye ka sɔn woloma bamanansi wale juguya wale kɛbagaw olu ka baara ma k'u b'a ɲini gouvernement fɛ keba u ka dɔ fara u ka fɛɛrɛw kan olu bɛ se ka lakana cogo min na min ye dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛnɛ kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ armée bɛ yen cogo min ko halisa dɔ de ka fara hakɛ kan yaasa cɛdenw bɛ caya cogo min olu ka se ka baara kɛ basigi ale ni lafiya o hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Simon Clément ye ale kɔni taara donbolo kɛ maaw ye n'o ye sɛnɛkɛminɛnw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye sanjiko gɛlɛya olu sɔrɔ salon ko Segu ale kɔnɔna na min ye minisiri ye a ka baara in kɛra mɛkalo tile 26 segukaw fɛ yen a ye fɛn minnu di sa o ye engrais a bɛ fɔ min ma ko engrais organique o tɔni 20 a y'o di min ye engrais minéraux ye o tɔni 2,219 a y'o di ɲɔgosila a y'o tan di motoculteur 25 minisiri y'a yira sa ko nin kɔni kɛ kun ye u ka se k'u boloma yɛlɛma samiya min dontɔ filɛ nin u ka se ka baara kɛ dɔ ka fara sɔrɔw kan n'o y'a sɔrɔ salon ko ji kɔni ye tiɲɛni du kun ni minɛn ninnu kan ka se k'a to sa u ka se ka dɛmɛ banque mondiale ale ni banque africaine de développement keba olu y'u bolo don sa ni musaka ninnu ka se ka sɔrɔ ka di min ye an ka sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛla minnu bɛ yen fana ni ji woyo de taalen don n'olu ka minɛnw ye salon ko olu bɛ se cogo min na ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka baara kɛ ka bolomaminɛ baara k'o kɛ ka se ka to u sigiyɔrɔw la premier ministre ale ye digitalisation kɔmabɔli kɔmasegi baaraw olu kɛ keba yira sa k'a fɔ ko kalo 3 min ye nin ko ninnu sigilen sen kan sa premier ministre ye maa minnu bilalen n'a baara kunna k'olu wele u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jagoko ta nasira fɛ DGCC e k'o ma sira wɛrɛ ta ka taa n'o ye olu fɛ yen wa yaasa baara kɛcogo sɛbɛn doncogo certificat ani ŋaniyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na PVI via Trésor Paye ko o sigilen no sen kan min ye saraliw ka se ka kɛ o la a yirala sa k'a fɔ ko min y'a o baara min sigilen filɛ sen kan nin ye o y'a to bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ŋaniya ɲini kɛ sa o ko la olu ka baaraw sera ka kɛ kɛmɛ sigiw la 75 min ye PVI ye n'o o sigilen no sen kan sa ko kɔni kɛra kɛmɛ kan ye min ye ŋaniya ye ka se ka baaraw kɛ sa min jagokɛlaw ka baaraw kɛ n'o ye sanni feere ko ta nasira ye ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna bila bɔlɔlɔ kan kebaku ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigi a bɛ fɔ min ma sa n ka sɔrɔ in ale fana ye plateforme belebele ye plateforme n'o fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ sɔrɔ yakubaya baw jagokɛlaw min ye kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yen n'olu bɛ se jagoba la sa olu ka se ka baaraw kɛ jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na yɛlɛma in kɔni bɛna na to sa u ka musaka ko u ka sɔrɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ k'a sɔrɔ girinkajɔ ka t'i jɔ aranjanbaden na o t'a la tuguni bɔlɔlɔ sira fɛ sa i bɛ dasiri kɛ yaasa ka se k'i tɔgɔ ni jamu ni don ani ka se k'i ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen don premier ministre ko nin fɛɛrɛ minnu sigitɔ filɛ sen kan nin ye a ka lakɔlɔsi dɛ lakɔlɔsiliba o ka ye a la o fana kɛrɛfɛ jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko amam ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan keba yaasa min ye kamiyɔnbaw ye olu la kɔlɔsili baaraw bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu b'olu sɛbɛnw fana ta o sɛbɛn ta cogo fana o fana ka kɛ bɛrɛ kɔnɔna na bɛrɛ min bɛ bɛn maaw ma yɛlɛma ka se ka don o la yaasa jamana yɛrɛ ka se ka dɔ fara a ka musakaw olu kan baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ fana ka se ka musaka sɔrɔ jɛrɛ in senfɛ premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko min ye digitalisation ye a baaraw la sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna na kɛ ka se ka guichet unique k'o fana sigi min ye dugukoloko ta nasira fɛ o fana baaraw kan ka sigi sen kan min ye fanga ɲɛmaa ye a ko nin yɛlɛma minnu filɛ nin ye nin fɛn minnu bilatɔ filɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nin ye a kan ka na ni yɛlɛmaba min ye fo o nɔ de ka ye baara kɛcogo ɲuman na dugukolo olu taliko ɲuman na keba ko maa si tɛ se ka wuli mali kɔnɔ tuguni ko ka dugukolo di ten han k'a bɛɛ lajɛlen bɛna bila bɔlɔlɔ sira fɛ wa minnu bɛ yen fana n'olu ta b'u bolo u kan ka bɔlɔlɔ sira magɛn ka se ka t'u ka tɔgɔ olu sɛbɛn ani k'u ka immatriculation k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ baara ka se k'o kɛ sira kelen fɛ lafiya nin ti nɔgɔya dɛ nin wa nin kelen ma nɔgɔn dɛ baro kuncɛli la premier ministre y'a ɲini u fɛ sa k'u ye fɛn fɛn fɔ ta u k'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min ni lakɔlɔsili bɛna na kɛ a la k'a yira k'a lajɛ an ka digitalisation a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ a bɛ ka mun ɲɛ an ye u ka waatiw fana fɔ waati minnu na sangaliw bɛ kɛ kimɛliw bɛ se ka kɛ a ko hukumu ale kɔnɔna na an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ale tun ye Usumani Isufu bisimila
bɛn sɛbɛn min bɛ senna sa o sɛbɛn bɛ se ka lasigi sen kan cogo min na Usmani Sufi n'a ka cɛdenw olu taara bɔ Ablaye Mayiga ye ale fana ye gouvernement maa bɛɛ lajɛlen wele k'u kana sa min ye cɛkɔrɔba ye a ye baara min sigi sen kan n'a jɛɲɔgɔnw n'o bɛ charte ko in hukumu kɔnɔna na u kana ɲɛfɔli kɛ baara kɔni kan ka ban juin kalo nata tile 30 min ye a ko kuncɛli la sa bɛn ani kelenya jariya min kɛra an ka jamana kɔnɔ o bɛnna sɛbɛn minnu kan sa n'o kɛra bɛn sɛbɛn ye ka se ka o sinsin k'o sigi bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn min ye Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye daɲɛ 16 o de b'a la sigininden o kɔni bɛ taa se fo 39 ma min ye calatigɛw ye n'o ye ɲɛfɔli sɛbɛnw ye o bɛ taa se 105 ma min ye o bugunatigɛ sɛbɛn ye sa a ko k'o kɔni sinsinnen don min kan o ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na dutigi jɔyɔrɔ min ye faso kanu fasoden ɲumanya baara kɛcogoya ɲuman seko ani dɔnko k'an sinsin o kan min ye kanabila ka taa se sariyako ma an yɛrɛ ka lakanako fɛɛrɛ minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko o bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na min ye Usmani Isufi Mayiga ye keba a ko nin sɛbɛn min filɛ nin ye a laɲiniw a ka fisa jamana ma a n'a to jamana na se ka taabolo kura ta min ye commission ɲɛmaa ye a ko nin waati in na u b'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni k'a dilanna ka ɲɛ o la sa commission ale bɛ gouvernement maaw fo u ye dɛmɛli min kɛ u ma yaasa nin baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min kuma kuncɛ la sa premier ministre ale fana ye commission maaw fo u ka baara kɛcogo ɲuman na an'u ka sɛbɛn dilancogo ɲuman na yaasa a bɛ se ka di jamanakuntigi ma cogo min baaraw olu ka se ka kɛ ni a ye joona sabula jamanaden caman sigilen don k'ale sɛbɛn in fana ale maa kɔnɔ polisilakaw olu ka sigiyɔrɔ min bɛ Solomanibugukaw fɛ yen polisi directeur général nin kalo in tile 27 kunungo ale taara mobili kelen de olu ma sa u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye cogo min waleya in kɔni kɛra polisiso in yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Solomanibugukaw fɛ yen o kɛnɛ kan sa maire min bɛ yen n'o bɛ Moribabugu o tun b'a kɛnɛ kan dugutigi o fana tun bɛ yen sifinw ka tɔnw ka taa se maakɔrɔ ka tɔn ma min ye Solomanibugu yɛrɛ yiriwali tɔnw ye a n'a dugudenw ye olu bɛɛ lajɛlen nana ka n'u ka nisɔndiya yira min ye nin mobili min dilen filɛ nin ye Solomanibugu polisilakaw ma a kɛkun ye u ka dɔ fara u ka baaraw ka cɛsiri ni timinandiya wuli ka jɔ olu ka se ka ɲɛ u bolo min ye polisi directeur a ka kuma kɔnɔna na a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma min y'u ka ministre ye n'o ye Dawudi ye k'ale fo k'a waleɲuman dɔn dɛmɛ min n'a b'o ta k'o ɲɛsin u ma baara kɛcogo ɲuman na ani kow faamuyaliko ɲuman na a y'a ɲini polisiw fɛ sa u ka minɛn in minɛ ka ɲɛ min ye hɔrɔnya ni danbe o hukumu kɔnɔna na baara min bɛ n'o kalifar'u la u k'u cɛsiri k'o fana kɛ ka ɲɛ mobili in ye ɲɛbila ye ni ale minɛcogo ɲɛna minɛn wɛrɛw bɛ yen u na olu sɔrɔ sabula a bɛna baara nɔgɔya u bolo polisi directeur général sa n'o o ye Yusufu Kone ye a y'a ka foli kɔni ta ka ɲɛsin polisilakaw ma wa a y'a yir'u fana k'a fɔ ko foyi tɛ yen bi polisi bolo min bɛ tɛmɛ adamaden kan maa minnu bɛ yen u k'u jija u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka ɲɛ Solomanibugu ka maaw fana wele u ka polisilakaw dɛmɛ u ka baaraw la jaabi olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye ninkɛnɛ waleyaw ye bamanci waleyaw ye olu ko kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya baabu kun cɛla ni min ye sa o ye clé dili ye polisi directeur fɛ n'o ye mobili clé ye n'an bɔra an bɛ taa kucalakaw fɛ yen halisa polisilakaw ka gun kan polisi directeur k'a fɔ polisi commissaire so min bɛ kucalakaw fɛ yen n'o o ɲɛmaaya bɛ Fuseni Jakite bolo ka da an ka o ye Ater Ag Amedi ye olu kɔni ye u bolo da maaw ka sa maa minnu kɔni kun ta ye bagan dumuni suɲɛ ye bagan dumuni suɲɛ in sa sɛgɛsɛgɛli kɔni daminɛna u ka brigade fɛ kabini mɛ kalo tile 20 o y'a to sa siganama 3 k'u tɛgɛ da olu kan k'i min bɛ kucalakaw fɛ n'a fɔ ma ko mɛnɛkura waleya in sa a kɛra polisiw yɛrɛ ka wulikajɔ senfɛ wulikajɔ de y'a to sa min ye saki 10 n'o ye bɔrɔ 10 ye u y'o ye bagan dumuni b'o kɔnɔ o dadalen don ɲɔgɔn kan du dɔ da la baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ma kɛ sigana de nana don polisiw la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ waleya ye waleya min ni o kan ka kɛ olu ka sigana in o y'a to u ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ in k'ale la kɔlɔsi kosɛbɛ o timinandiya don u ka wulikajɔ in senfɛ sa u y'a ye k'a fɔ ko min ye bɔrɔ ninnu caman baden u bɛ katakatani de kɔnɔ ka t'u bila siganama fɔlɔ min minɛna o ye MD ye ale si bɛ san 45 la MB o ye san 23 ye BK min ORTM ta in tɛ kelen ye o ye san 31 ye an ka BK ye Balugu ye ka tɛmɛ ale kan u y'a yira kɛba ko min ye bɔrɔ ninnu ye k'olu bɛ taa magasin de Dakari Sinzanakaw fɛ yen ka bɔrɔ ninnu ta bagan dumuni bɔrɔ ninnu k'u bɛɛ cɛ ka taa n'u ye u ka waleya bɛ kɛ cogo di n'u taara u ye magasin da de kari ka minɛn ninnu cɛ o la sa a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ jɔnna la k'a fɔ ko bɔrɔ 391
min ye bagan dumuni na o y'o ta tulu bidɔn n'o o ye 20 litres bidɔn ye o 113 o yera u bolo ni maa 3 kɔni minɛlen sa u bilara ka taa tribunal ale ka bolo kan Mamadi Tunkara ale bɛ ye polisi justice la ye an b'a fo kosɛbɛ min ye polisilakaw ye k'olu tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ polisi ɲɛmaaya ye laɲini minnu k'u fɛ n'o y'u ka directeur général ba ye sa contrôleur général de police Yusuf Kone olu b'u ka laɲini k'o sabati ka tɛmɛ u ka ministre fɛ n'o ye Dawudi ye Kucala ko k'u fo cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Keba min ye polisilakaw ye an yɛrɛ b'u fo ka baara ale kɛcogo ɲuman na seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ taa ale ka sisan. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲina kɛra an ka sanni. Seko ni dɔnko a bɛ taa n'an ye Kidali bi ministre Sadio Kamara ale ka tagali la Kidali u ye Seko ni dɔnko su o sigi a ye Keba i b'a dɔn o ye min kɛ sogo dilancogo sugu dɔ bɛ yen ka sogo fɛn bɛɛ cɛ k'a kɛ furu kɔnɔ gabakuru dɔw fana bɛ yen k'olu ta k'olu kalaya k'o bila a kɔnɔ k'o dilan u y'o de kɛ Sadio ɲɛna kɛnɛ kan fana min ye Kidali fɔlikɛlaw ye olu ye fɔli kɛ an ka taa min ye Kidalikaw fɛ yen général d'armée corps d'armée Sadio ale ka tagali la soirée min sigira sen kan. Nous venons de montrer au ministre, c'est-à-dire un plat typique de la région de Kidal et de la communauté Touareg en général. Donc le plat typique, c'est-à-dire consiste à prendre l'estomac de l'animal, à couper une petite partie et à y mettre tous les intestins et la viande qu'on veut cuire. Et puis en même temps, il y a des cailloux bien précis, choisis par des personnes vraiment qui connaissent, qui chauffent à de hautes températures dans du feu. Donc ces cailloux, après on mettra dans l'estomac sur les intestins et tout ce qu'on a mis, les condiments et consorts qu'on a mis à l'intérieur de l'estomac. Après, la personne qui manie va mettre la pression et dépresser jusqu'à ce que ça cuise. Le linge sale se lavera en famille. Nous allons trouver des solutions maliennes aux problèmes
maliens. Nous combattons le terrorisme, nous nous battons pour l'unité du Mali. Nous nous battons pour la paix. Ceux qui ont pris les armes, nous leur demandons encore une fois de déposer les armes et de venir rejoindre la République pour qu'ensemble nous puissions faire ce grand Mali. C'est l'essentiel du message que le président, son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, m'a demandé de transmettre à la population de Kidal. Nous sommes avec vous. Venez ensemble, nous allons faire le Mali. Nous sommes particulièrement fiers parce que malgré tout, malgré la chaleur, malgré l'agenda bien chargé, c'est l'un des ministres qui a accepté de venir passer toute une journée avec nous, toute une nuit avec nous. Et c'est là vraiment des notes de la plus grande importance qu'accordent nos plus hautes autorités à la région de Kidal. Et je suis aussi fier que les ministres viennent voir ces éléments dans la chaleur, dans la soif, dans la faim, sans voir leur famille. Et ça nous honore. Depuis que les forces de sécurité sont rentrées à Kidal, nous n'avons jamais entendu, nous n'avons jamais vu une personne se plaindre, soit du viol, soit de la violence, soit de la bousculade. Et ça, ils doivent être félicités. L'autre chose aussi que nous avons entendu du message du ministre, c'est toujours la main tendue du président de la République pour les Maliens. Et ça, on l'entend tous les jours avec le gouverneur de la région de Kidal, en la personne de El Hadji Gamou, qui ne finit pas de tendre sa main à nos frères, à nos enfants, pour qu'ils reviennent dans les girons de la République. Vraiment, aujourd'hui, nous sommes très contents à Kidal ici, parce que c'est la première fois depuis la récupération de la région de Kidal, le ministre de la Défense est venu ce soir. Vraiment, nous sommes très contents, nous sommes heureux. Nous sommes avec l'État, nous sommes avec le Mali unis, indivisibles. Les autorités de la transition restent ouvertes au dialogue et appellent vraiment toutes les couches de la société civile et aussi tous les mouvements rebelles qui se disent rebelles, à vraiment déposer les armes et à revenir à la raison. Et qu'entre Maliens, on se rencontre entre Maliens et discuter de nos problèmes et trouver des solutions. Il a dit aussi, il a bien précisé que les linges sales se lavent en famille. Voilà, nous apprécions vraiment cette intervention de la part du ministre de la Défense. Nana Kidal, président de la transition Togola, Chikirankiran Rwanda, Nansera Kidal Ngofo Kidal Kawe, Chinte Dorai, Benin Kilea. Mali daɛlɛnen don, Mali bolo janen don, minnu ye marifa ta hali bi an bɛ weleweleda kɛ u ka marifa bila u ka na an ka jɛ ka jamana in baara ɲɔgɔn fɛ. An bɛ kɛlɛ min na an tɛ ye siyako kɛlɛ la, Mali siya bɛɛ bɛ armée la, donc an bɛ terrorisme ko kɛlɛ de la, n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan o kɛlɛ in an bɛ se ka dankara la. Ayiwa, nti Sadio Kamara ale ka Kidalitaga ye seko ni dɔnko tigilamaw ye kɛnɛ min sigi a tɔgɔla Kidalikaw fɛ yen o de ye nin ye kiba sisan an bɛ taa Magan an ka hijitalaw olu bɛ ka bɔ Madina kelen kelen u bɛ ka taa Magan sisan hiji ale fana bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Ibrahima Jawara ale ye min sɔrɔ o la an ka o lajɛ ani an ka maaw bɛna jigin hôtel min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dumuniko bɛ cogo min an ka Jawara kɛ an k'ale lajɛ. Alhamdulillahi an balima silamɛw assalamu alaikum an bɛ aw fo ni ka walima dɔn a k'a dɔn k'a fɔ bi an sera Makan alhamdulillahi rabbil alamin n'o ye bi tarata doyaba in na le 27 mai 2025 an sera Makan ni hôtelba in an b'o de kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin an balimaw an b'a fɛ an ka don hôtel in kɔnɔ k'a lajɛ an bɛ taa restaurant fana na ka t'o lajɛ ka d'a kan nin y'an selen yan hôtel an bɛna a lajɛ dɔɔni o kɔfɛ inshallahu kunnafoni tɔw an b'a d'aw ma inshallah. Malien bɛɛ bɛna jigi yan n kan bɛ filɛ gouvernemental de ma an balima silamɛw ni hôtel ba in n'i y'a ta k'a lajɛ a ka bon kosɛbɛ an balimaw salon kɔnɔna in o labɛnnen bɛ kosɛbɛ
ka dunanw bisimila fotaw caman bɛ yen sigiyɔrɔw caman bɛ yen cogoya min na salon kɔnɔ dunanw ka se ka jigin hijidenw ka n'u sigi salon kɔnɔ ni ka baro kɛ aw ɲɛ b'a la k'a fɔ u b'a la ka labɛnw sabati aw ɲɛ b'a la u b'a la ka yɔrɔ makiye ka ɲɛ ka yɔrɔ masigi ka décoration ba k'a la ka da k'an balimaw an ka hijidenw à chaque fois n'u bɛ na vol min bɛ na a k'a dɔn k'a fɔ u bɛ u kunbɛn ni cérémonie dɔ de u bɛ cérémonie de kɛ ka hijidenw bisimila u b'a la k'o de labɛn tantɔ ka d'a kan an ka 4e vol an'an ka 5e vol olu bɛ ka na nin waati in na bi su in na k'u kunda ka na Makan u b'a la ka labɛnw sabati cogoya min na ka se k'u kunbɛn. an balimaw maison di aji san o san n'a bɛ na Makan hiji la a bɛ dɔgɔtɔrɔ caman ta ka na Mali la an ka Mali dɔgɔtɔrɔ cɛ ani muso cogoya min na u ka na hijiden mana bana k'olu furakɛ an ka ni hôtelba in na u kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔ sugandi k'o kɛ dɔgɔtɔrɔso ye ni maa min bɛ yen k'a fɔ n'i man kɛnɛ i bɛ se ka taa yen dɔgɔtɔrɔw bɛ yen nɔ cogoya min na ka se k'i lajɛ i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na an balima silamɛw hôteli n'i y'a lajɛ sa a ka bon kosɛbɛ alhamdulilayi a sanfɛla filɛ nin ye chambre caman de b'a kɔnɔ an y'a essayer k'an bɛ chambre ninnu compter an ma se k'a compter a ka ca kojugu maliyɛn bɛɛ bɛ jigiyɔrɔ sɔrɔ chambre sɔrɔ fo k'a tɔ to ni hôtelba in kɔnɔ yan nɔ alhamdulilayi nin y'a chambre kɔnɔnaw y'an balima silamɛw hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ se k'olu filmer ka ɲɛ ka d'a kan mɔgɔw bɛ si yɔrɔ min na u ka minɛnw bɛ yen nɔ k'olu bɔ image la olu man ɲi a chambre kɔnɔnaw o dɔ filɛ nin ye an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ sa komi bi an siɲɛ fɔlɔ ye Makan an sera sisan n ko i jɔ an ka tuuru cɛ ka don restaurant kɔnɔ ka d'a kan nin waati ye surafana dun waati ye anw fɛ yan nɔ an balimaw Madina dumuniko kɛra cogo min na Madina restaurant o ma dogo aw la an nalen ka don Makan restaurant kɔnɔ an balimaw a ye an kabakoya kosɛbɛ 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 an y'a dɔn k'a fɔ labɛn sabatilen don i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na an balimaw fɛn dɔ bɛ ko in na o ka bon kosɛbɛ an y'o ye Makan alhamdulilayi an balima silamɛw o ye avancé ba ye o ye ni hôtelba in o kɛlen bɛ ka maliyɛn muso dɔw de ta baara la minnu ye maliyɛn muso n'u sigilen bɛ Saudiya la an ka muso minnu bɛ yan kabi hôtel ye marché sɔrɔ k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ nalen u y'o maliyɛn musow ta baara la cogoya min na olu kana fara arabuw kan ka dumuni tobi ka di maliyɛnw ma Makan yan nɔ an balimaw o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ u b'a la ka dumuni quantité min kɛ mɔgɔw kunna u bɛ ɲininka de ka dumuni kɛ i kunna f'i k'a fɔ ko a to ten a ka ɲi tantɔ an balimaw o fana ye koba ye alhamdulilayi rabil alamin u bɛ dumuni k'i kun k'a k'i kun fo i k'a fɔ ko a ka ɲi tentɔ de u bɛ sɔrɔ k'a jɔ n'i y'a ye sanga ni waati bɛɛ an da bɛ dumuniko kuma in na waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ kɛ bagagolakaw ɲɛna ani sakɔlakaw ɲɛna ko dumuni de ka d'an ye kosɛbɛ o tɛ koyi a k'a dɔn k'a fɔ ijidenw cogoya min na ka se ka bato kɛ f'u ka dumuni kɛ de ka fa o de y'a to sanga ni waati an da bɛ dumuniko in na waati bɛɛ lajɛlen na alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an balima silamɛw Dr Abdul Fatah Sise maison de aji ɲɛmɔgɔba balimaw an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn n'an k'an b'ale fo mɔgɔ dɔw b'a bila minɛn dɔ kɔnɔ k'a fɔ an bɛ ka publicité k'a ye an balimaw nin waati laban in na wallahi an ka ɲɔgɔn nɛgɛn dabila Dr Abdul Fatah Sise a ye yɛlɛmaba don Mali hijiku la a kan ka fo la ka waleɲuman dɔn délégué général alhamdulillah bi tarata duyaba in na nin waati in na fɛn min ye 21h o de bɛ Saudiya la bi mardi le 27 mai 2025 an ka hijidenw n'o ye 4e vol ni 5e vol ye olu bɛ ka na ka bɔ Madinɛ sɔɔni sɔɔni an bɛ u kunbɛn alhamdulilahi an balimaw ni y'an selen inshallahu o kuma kɔfɛ sa kunnafoni tɔw an bɛna a bɛɛ lase aw ma inshallahu. alhamdulillah min ye Jawara ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn an b'an ka kunnafoni kun cɛ ni min ye o ye fatuli ye an balimakɛ ni an kunnafoni di ɲɔgɔn n'o ye Ibrahima Ouattara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ibe ala ye ale ka kalifa minɛ a la kunungo Côte d'Ivoire kaw fɛ yen bana kuntala surun dɔ senfɛ Alu Bouakar Jara n'an b'a fɔ ma ABD ale ye kibaruya in di an ma Ibe a y'a ka kunnafoni di baaraw kɔni kun daminɛ arajo cɛ ka fɔ la yan
a bɔra radio jaga fɔlɔ sa a bɛ fɔ masa ko Precision News a y'o sigi sen kan san 2009 san ka sɔrɔ k'a ka agent de communication n'o ye Imediacom ye a y'o sigi sen kan san 2015 k'a daminɛ na sa so ka taa se san 2023 ma sa a taara a yɛrɛ sɔrɔ MINUSMA ale kɔnɔna na ka baara kɛ yen o de kɔfɛ sa MINUSMA datuguli min kɛra sa a seginna ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ka taga baarakɛ dawolo dɔ sigi sa a bɛ fɔ ma sa ko Ivoire Pavé a taalen o de la sa min ye bana kɔni ye ala y'a kɛ a barala kurungo o y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ala y'a ka kalifa minɛ a la min ye Ibrahima Ouattara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Ibe la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a furumuso a taara ka min to n'o ye Muriel Loué an b'a fana fo k'a fɔ sa ko min ye furukɛ k'ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jamu ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ kibaru nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira an ma Kiba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do